Labadou utukalo kile mugan duru san ba fila ani mugan kelen an balima o bisimila Mali Actu ka kunnafoni kɛnɛ kan y'an fɔ ilakaw fɛ yen nɔ l'école mugan ɲɔgɔn ma se ka bagi kɛ ɲina n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Nioro du Sahel kaw fɛ yen nɔ coronavirus vaccin deuxième phase wulila ka ɲɛsin yen dugudenw ma n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa tuguni y'an fɔ ila san ba nana ka yen kɔrɔmugu foro ani yen ɲɔ foro ko olu tiɲɛ n'an bɔra yen nɔ an bɛna Bamako Anazar mɔgɔw wulilen don k'u jɔ code de la route bɛ se ka labato cogo min na n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Nioro du Sahel coronavirus vaccin filanan bɛna na kɛ ka ɲɛsin yen dugudenw ma y'an fɔ ilakaw fɛ yen nɔ ɔkɔliden mugan ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn ma se ka bagi kɛ ɲina ko sababuya kɛ olu tɔgɔ ma ye lisi la olu n'u somɔgɔw bɔra k'u ka dusumangoya yira ka sababu kɛ ko ɔkɔlidenw ye ɲina bɛɛ kɛ ka taga ekɔli la mɛ olu tɔgɔ ma ye tuguni bagi lisi la u wulila ka s'u ka cercle sous-préfet ma ka taga kuma da ɲɔgɔnya k'o ɲɛkɔrɔ o wulila k'u dɛmɛ nka o n'a ta bɛɛ bi ye bagi tile sabanan de o bɛɛ la ekɔlidenw ninnu ma se ka don kilasi kɔnɔ ka bagi kɛ n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Nioro du Sahel kaw fɛ yen nɔ coronavirus tako filanan vaccin wulila ka ɲɛsin yen dugudenw ma yen vaccin min ɲɛsinnen don yen kaw ma o ye vaccin 6342 o vaccin Johnson de bɛna tila dɔgɔtɔrɔso 28 ni ɲɔgɔn cɛ walasa dugudenw bɛɛ bɛ se ka vaccination sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔna la cogo min na n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa ɲanfoyilakaw ka commune dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko Bolafuta kɔnɔna la vendredi don tɛmɛnen in na le 20 août 2021 o commune kɔnɔna la san ba nana ani san bɛlɛnin ka olu ka ɲɔforo an'u ka kɔrɔmugu foro ko o tiɲɛ ko sanfiɲɛ ye yiriw bɔgɔti ka bɔ dugukolo jukɔrɔla la n'an bɔra yen nɔ an bɛna Bamako Anazar directrice n'ale ye madame Dumia Jaji Sakɔ ale ni commandant de compagnie de la circulation routière ale ni yen commissaire principal n'o ye monsieur Panama Damele olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara dɔ bila sen kan n'o ye ka dugudenw ka mobili ko assurance sɛgɛsɛgɛ ani visite technique ko ani code de la route ko wɛrɛw nin sɛgɛsɛgɛli in bɛ taliya kɛ ka ɲɛsin Kayi mara Sikaso mara Segu mara ani Bamakɔ n'a lamini ɲinan san tɔ kɔnɔna la an balimaw kunnafoni minnu tun b'an bolo bi k'a da aw tulo kan o tun ye ninnu de ye aw k'an bɛn wagati wɛrɛ